maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na so barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma u bɛ transit baaraw kɛ logistique manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ u bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la u ni pharmacie luxe beauté Bouakar Keita u man jan ɲɔgɔn na walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45 u ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72 a y'aw jigi kɛ so barikama ye a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka Jabaraninso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogo ye an bɛ aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoniw na an ka jamana ye sariya kura min ta ni o ye ka u ka reconnaissance de la République Arabie Saoudite démocratique ka o retrait kɛ an bɛna an da don o la fo ka taga se min ye INPS ɲɛmaaba a ye taama min kɛ ka taga sigida sabanan INPS kɔnɔna la yaasa ka taa o baaradenw lajɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na ko kan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Jumadon avril kalo tile 10 san 2026 an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya kura ta ni o ye u ka reconnaissance de la République Arabe Saoudite démocratique ko u bɛna o retrait kɛ ka sababuya kɛ u ye a jira ko ni hakilina min yani k'a ta u ye jateminɛw caman de kɛ yani u ka ni hakilina in ta wa fana u ye a jira ko min ye Maroc ye ko a bɛ wagati jan bɔ Mali ni Maroc bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani fana u y'a jira ko donna nataw la Bamakɔ kɔnɔna la yan min ye a commission mixte ye o bɛna sigi ni o ye bolodi ɲɔgɔnma ye Mali ni Maroc bɛna min kɛ san 2026 kɔnɔna na ani fana u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Maroc jamanakuntigi ni o ye Roi Mohamed VI ye k'a jira ko o min kɛlen bɛ ka a ka dɛmɛ ta k'a lase Mali ma basigi kɔnɔna la an ka jamanakuntigi ka ɲɛminɛ kɔnɔna la ka ɲɛsin Sahara ta fanfɛla fɛnɛ ma u ye u ka hakilinaw kɛ sabu u y'a jira ko min ye Nations Unies kelen bɛ ka fɛɛrɛ minnu bila sen kan ni o ye k'u ka secrétaire général ka o envoyé ko o ye hakilina ye tiɲɛ yɛrɛ la u sɔnna minnu ma ni sigi sen fɛ u ye kuma caman de fɔ min ni u bɛna baara kɛ a kɔnɔna la yaasa jamana in fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hatɔnɔma bɔ. Jumadon avril kalo tile 10 san 2026 min ye INPS ɲɛmaaba Idriss Bakari Jara ale ye taama boloda ka taa sigida sabanan Bamakɔ kɔnɔna la o INPS la yaasa ka taa o baaradenw ka taama cogoya lajɛ degun ni gɛlɛya min bɛ u kan ka se ka ɲɛdɔnni kɛ a la a sera u ma yen nɔ nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati min ye Madame Sidibe Fana Mayiga ni ale agence ɲɛmaa ye ale ni a ka maaw ye u ka ɲɛmaa bisimila ye cogo la a ka kumaw kɔnɔna la a ye a jira ko u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen ka yaasa baara min kalifara u ma u k'a kɛ a kɛcogo ɲuman na yaasa jamanadenw bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogoya min sabu a ye a jira ko ale fana ye a daminɛ i n'a fɔ u y'a kɛ cogoya min na a bɛ san 23 bɔ wa fana ko ŋunuŋunuka dɔw bɛ sen na min ye ko maa dɔw bɛna ta INPS ka bolo fɛ ko dɔw fana bɛna bila baara la a y'a jira ko o ŋunuŋunuka ninnu tɛ tiɲɛ ye nka k'a b'a ɲini u fɛ baara min kalifara u ma u ka u sɛbɛ don a ma k'a kɛ ni cɛsiri ye ko n'a ma ɲɛ nafolo min bɛ di u ma u k'a jira ko u ni a ka kan ani fana a ye a jira fana ko maa minnu bɛ yen ni u tɛna baara yɔrɔ la ni a kun ma dɔn a y'a ɲini direction des ressources humaines fɛ ko a ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa o maaw ni ɲangili min ka kan o bɛ se ka da u kan cogoya min na maaw ka se ka INPS tɔgɔ ɲuman fɔ.
Alamsado avril kalo tile kɔnɔntɔn san 2020 ani wɔɔrɔ Centre d'excellence en énergie solaire photovoltaïque ɲɛbila baaraw kɛra an fɛ yan nɔ Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Institut des sciences appliquées kɔnɔna la ni o ye ISA ye nin baara bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaya taara ka di an ka sanfɛ kalanso minisiri ani an ka recherche scientifique minisiri de ma yaasa min ye an ka sifinnakaw donna nataw la u bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa fasoko la tile min bɛ anw fɛ yan nɔ an bɛ se ka a tɔnɔmabɔ cogoya min na kuranko nasira fɛ u kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa sifinnaka minnu n'olu bɛna kalan kɛ nin centre belebele in kɔnɔna la u bɛ se ka bɔ ni dɔnniya jɔlenw ye minnu bɛ se ka ɲɛtaga di jamana ma donna nataw la wa a jirala ko maa minnu bɛna kalan kɛ a kɔnɔna la u ka sɛbɛnfura min ni o bɛna di o ma a bɛna daminɛ DUT la fo ka taga se licence professionnelle ma wa a jirala ko min ye sefa wari $150,000 u ye o de ta yaasa min ye nin yɔrɔ in laboratoire ye u bɛ se ka minɛn ɲumanw san ka bila a kɔnɔ cogoya min na an ka sifinnakaw ka se ka kalan kɛ donna nataw la mɔgɔw bɛ se cogoya min na ka centre in ka a tɔgɔ fɔ. An ka finitigilaka minnu bɛ Kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ ni o commissaire principal ye Jaturu Danbele ye hali ni a ka cɛdenw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ sikanamɔgɔ maa 5 la minnu ni siga kun kɛlen bɛ u la k'a fɔ ko u ye bingani wale ta ka ɲɛsin maa o maa ni maramafɛnw ye tɛgɛ kɛlen kɔfɛ ni maa 5 ninnu na min ye an ka finitigilaka ninnu ye moto 6 ɲɔgɔnna de sɔrɔ u bolo ani marifa 2 marifa kelen a jirala k'o ye pistolet mitrailleur cartouche 22 o de tun bɛ o kɔnɔ pistolet artisanal o kun ye marifa 2nan ye cartouche 3 kun bɛ a kɔnɔna la o kɔfɛ min ye kunnafoni di minɛnw fo ka taga se matériel informatique téléphone ani min ye ɲɛnaminimafɛnw ni a bɛ wele nanzarakan na ko cannabis u ye o caman de sɔrɔ u ka bolo kan an bɛ wagati min na ko bibi na tɛgɛ kɛra ni maa 5 minnu na u bɛ an ka kiiritigɛlamɔgɔw ɲɛkɔrɔ nka an ka finitigilakaw y'a jira ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa ka se ka tɛgɛ kɛ maa wɛrɛw la u ni minnu tun bɛ jɛla ka baara kɛ commissaire ko a b'a ɲini yen sigibagaw fɛ u k'u janto u yɛrɛ la n'u ye sikanamɔgɔ ye u ka wele bila u ma yaasa lakana baara min kalifalen b'u la u bɛ se k'o kɛ. Dɔgɔkun daminɛ na Kulikorokaw fɛ yen nɔ min ye jamana wɛrɛ jamanaden 4 olu tununa Narenakaw fɛ yen nɔ minnu ni tunu tɔgɔ ma dɔn a la kunnafoni ye a jira ko an bɛ wagati min na ko bibi na kunnafoni jɔlen kɔni ma sɔrɔ ni maa ninnu ka tununi kan nka ko min kɔni bɛ bisigi a jirala ko min ye bamanciwale minnu ni olu bɛ nin yɔrɔ in na ko a bɛ i n'a fɔ olu de kelen bɛ ka nin maakofɔlen ninnu minɛ sabu olu ka baara bɛnnen bɛ jamana wɛrɛ jamanadenw latununi ma yaasa cogoya min na u bɛ se ka a jira ko sɛbɛya bɛ u bolo nka an bɛ wagati min na ko bibi na ɲininiw kɔni bɛ sen na yaasa ni maa 4 min tununa tɛgɛ bɛ se ka kɛ u la cogoya min na. Cakɛda min ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛn donni kɛlɛli ma ani a mini kɛlɛli ma ka jamana kɔnɔna la ni o ye service de l'office central des stupéfiants ye Bamakɔ kɔnɔna la n'o ɲɛmaa ye colonel major Fuseni Keita ale n'u ka cakɛda min bɛ Buguninkaw fɛ yen nɔ ni o ɲɛmaa ye Danseni Kone ye u ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye fɛɛrɛ kɛ ka tɛgɛ kɛ jagokɛla la ni ale jamu ye Mayiga ye ka sababuya kɛ min ye yen sigibagaw ye u ko ni tiɲɛ ka baara de bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛn dili ma u ka sifinnakaw ma o hukumu kɔnɔna la kabiri san 2025 octobre kalo la an ka finitigilakaw kelen bɛ ka wulikajɔ bila sen kan yaasa u bɛ se ka tɛgɛ kɛ cɛn na u ka o wulikajɔ kɔnɔna la u ye tɛgɛ kɛ tramadol comprimé 506 ɲɔgɔnna la a ka bolo kan ani min ye diazepam 150 u ye tɛgɛ kɛ o fɛnɛ na wa a ye cɛ nin ye a baara kɛcogow yɛlɛma nka an ka finitigilakaw u ye u jija sabu avril kalo tile 9 san 2026 u ka wulikajɔ kɔnɔna la nɛgɛ kaɲɛ 20 wagati u taara tɛgɛ kɛ a la a ka boutique kɔnɔna la u ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la u ye ɲɛnaminimafɛn min n'ale bɛ wele nanzarakan na ko cannabis u ye o sachet 153 de sɔrɔ a ka bolo kan ani tramadol comprimé 180 fo ka taga se diazepam 148 ma an bɛ wagati min na i ko bibi na Mayiga ni a tun bɛ ka feere kɛ maa min ma u bɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na yaasa maa minnu fana ni olu nɔ bɛ a ko la ka tɛgɛ kɛ olu la.
Anka shifina ka finitigi munun be kalana banangorokaw fe école des sous-officiers kɔnɔna la olu ye tile fila kalan sɔrɔ ka bɔ ka ɲɛmaw yɔrɔ yaasa cogoya min na u bɛ se ka kunnafoni jɛlen dɔn ka bɔ kunnafoni kolon cɛla u ka baara kɔnɔna la min ye u ka kalanfa ye a ye a jira ko kunnafoni kolon kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ olu finitigilakaw yɛrɛ ma wa fana ko ninnu bɛ kalan min na ni kalanso in kɔnɔna la ko a ka kan u ka se ka kunnafoni jɛlen ka o dɔn ka bɔ kunnafoni kolon na sabula kunnafoni kolon a kɔlɔlɔ yɛrɛ ka bɔ jamana ka basigibaliya la wa min ye ni kalanso in ɲɛmaa yɛrɛ fana ye a ye a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ sabula a y'a jira ko min ye an ka nin sifinnaka ninnu ye u ye faamuya caman sɔrɔ nin kalan in senfɛ wa fana ko kuma fosi tɛ u bolo ka fɔ ko u tɛna na se ka kunnafoni jɛlen dɔ ka bɔ kunnafoni kolonw cɛla sabula a kɔlɔlɔ ka bon olu finitigilakaw yɛrɛ ma u ka baara kɔnɔna la. Duwazakaw fɛ yen u ka sifinnakaw ka jɛkulu ni u ye u ka conseil régional de la jeunesse ye olu ye welewelemada kɛ avril kalo tile 11 k'a jira ko sini ntɛnɛn avril kalo tile 13 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 5 wagati ko u ka ɲɔgɔn sɔrɔ u ka rond-point min bɛ station napo yɔrɔ la yaasa cogoya min na u ka bolimafɛnw caman bɛ se ka bɔ o sɔngɔ la cogoya min na sabu u y'a jira ko ni bolimafɛn bɛ bɔ Duwanza kana Bamakɔ kɔnɔna la a sɔngɔ yɛlɛnnen don ko u ye welewelemada kɛ kabini avril kalo tile 3 san 2026 u ma jaabi sɔrɔ a la wa u y'a jira ko sini fana bolimafɛn fosi de tɛna bɔ Duwanza kana Bamakɔ ni u ma fɔ ka bɛn kɛ a ko la yaasa dɔ bɛ se ka bɔ cogoya min na bolimafɛn ninnu sɔngɔ la. O bana ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Bɛnɛ kɔnɔna la min ye Bɛnɛ jamanadenw ye u bɔra bi kari ka taa u ka kala fili jamana ɲɛma suwanti hukumu kɔnɔna la a jirala ko min ye Oromiol Wagaɲi ni ale ye u ka ministre des finances fo ka taga se u ka ministre kɔrɔ Paul Hukpɛ olu de ye cɛbɔ ye ni jamana kalafili na wa a jirala ko min ye Oromiol Wagaɲi ale de ye cɛbɔ ye min ni jama caman bɛ a fɛ Bɛnɛ kɔnɔna la a jirala ko nɛgɛ kanɲɛ 7 wagati min ye Bɛnɛ jamanaden caman de bɔra ka taa u ka kalafiliw kɛ yaasa cogoya min na u ka nin cɛbɔ in a bɛ se ka kɛ ɲɛmaa ye cogoya min na u ka jamana kɔnɔna la min ye u ka jateminɛlikɛlaw caman olu ye a jira ko min ye Patrice Talon ye ko o ye waleya caman kɛ minnu ni olu kun tɛ ɲɛtaga di Bɛnɛ ma nka ko u kɔni ka hakilina kɔnɔna maa min bɛna suwanti ka kɛ ɲɛmaa kura ye Bɛnɛ ko o bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa min ye Bɛnɛ sɔrɔw ye o bɛ se ka yiriwa cogoya min na ani fana u ka opposition maa minnu bɛ yen nɔ n'olu minɛna ka datugu don tɛmɛnenw na Patrice Talon fɛ ko u kɔni hakilina la maa min bɛna suwanti ka kɛ jamana ɲɛmaa kura ye o bɛna fɛɛrɛw bila sen kan yaasa min ye liberté publique ye o baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na Bɛnɛ jamana kɔnɔna la sabula u ye a jira ko min ye Paul Hukpɛ ko ale kɔni ye a jira a ka kumaw la ko ni ale suwantira ka kɛ Bɛnɛ jamana ɲɛmaa ye u ka senamatɔ maa minnu minɛlen bɛ ka datugu ale bɛna fɛɛrɛ bila sen kan yaasa olu bɛ se ka labila cogoya min na wa fana a jirala ko Wagaɲi ye a jira ko a bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa don dɔ nataw la Bɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogoya min na sɔrɔ nasira fɛ ani ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bilalen bɛ sen kan sabula Bɛnɛ ka caman de ye a jira ko olu kɔni ka laɲini belebele de ye min ye Oromiol Wagaɲi a ka se ka sebaaya sɔrɔ wa u ka jateminɛlikɛla dɔw yɛrɛ fana y'a jira ko ni a ye sebaaya sɔrɔ ni jamana kalafili na ko olu kɔni dalen bɛ a la ko min ye u ka finitigilakaw ye olu bɛna n'a dɛmɛ kosɛbɛ olu minnu ye wulikajɔ bila sen kan décembre kalo tile 7 yaasa min ye Patrice Talon a ka fanga dafiri o kana na se ka kɛ. N'an bɔra yen an bɛ taa Islamabad min ye Américain ka vice président J.D. Vance ale bɔra ka laseli kɛ bi kari k'a jira ko u ni Iran tun bɛ ɲɔgɔn ye la Islamabad kɔnɔna la nka ko u ma se ka fɔ ka bɛn kɛ sabula olu ye proposition kɛ Iran ye Iran ma sɔn a ma ko u n'u ka proposition bɛna segin ka taa États-Unis kɔnɔna la kɛlɛ banni sababuya la ko Iran ma sɔn o hakilina in ma nka ko u kɔni ka laɲini belebele dɔ de ye u ye
proposition ke Iran ye yasa kɛlɛ bɛ se ka nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na Iran ka se ka sɔn a ma ko olu kɔni sigilen bɛ ka u lajɛ nka an bɛ wagati min na ko sisan u bɛna segin ka taga Ameriki ni u ka hakilina ye. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na. An bɛ so barikama logistique transit maaw fo olu minnu bɛ ka anw dɛmɛ yaasa an bɛ se ka kunnafoni jɛlen di aw ma sanga ani wagati. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la. Shukran.